mɔgɔw ka lamɛnli kɛ kosɛbɛ kɛnɛ an bɛ to ka a gosi an b'a gosi mɔgɔw ka lamɛnli kɛ o b'a to u bɛ faamuya caman sɔrɔ sabula ne y'o fɔ k'o bila n ko n'an bɛ taa e cɛ an bɛ se k'o ye ala ta ye an ka to ala nɔfɛ ala b'a yɛrɛ sagoya la waati bɛɛ min mana bɛn ala ma a b'o de kɛ salamu aleykum n b'a Tarawele alihamudulila an b'ala ka bila la baasi tɛ yen ala k'an ni kɛlɛ amina yarabi ala k'an ni sutura amin amin ala kan'an labila amin amin ala k'an tan ɲini kɔrɔ amin amin ala k'an jigi jigi amin amin ala ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ amin amin ala k'an dantigiw kalo amin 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 ala ka masaduwaw minɛ amin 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 ala ka dɔnni jigi amin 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 ala k'o kɛ ala kira bonya kan sallallahu alaihi wasallam ale e t'a kɛ ba i Tarawele n b'i fo dɔwɛrɛ a diyara an ye kosɛbɛ ahba ayiwa an mago tun bɛ maa minnu bɛ tunga fɛ awɔ ni papiye ko ani baara ko gɛlɛyalen bɛ u bolo awɔ n mago tun bɛ fayida kɛrɛnkɛrɛnnen na olu tɔgɔ la n mago b'o la alhamdulillah politigi baro kulubali o diyara n ye an bɛ ala tanu ka ala barika da politigi baro kulubali jɔn o jɔn bɛ yen k'a fɔ ko e de taama sira la ko gɛlɛya de b'i ka i mago bɛ laɲini min na i ka laɲini ma se ka sɔrɔ fiyewu politigi baro kulubali mɛ gɛlɛya ni dɔɔnin b'a la parce que ni ale tiɲɛ fo ka taa tile bi i t'i tɛgɛ don mɔgɔ bolo k'a tigi fo mɔgɔ fo politigi baro kulubali ni mɔgɔ min kɔni sera ka hakili kɔni to a la baasi t'a la parce que a bɛ ɲɔgɔn fɛ tubabu jamanaw la sisan nɔ tɛgɛ tɛ di ɲɔgɔn ma bilen yɛrɛ o dabilala yen nɔ hali bamakɔ yɛrɛ i b'a dɔn tɛgɛ di dabilala sisan a dabilara sisan a dabilala alhamdulillah ni i mago bɛ o sugu la sɔgɔmada fɛ ni wulila baro kulubali kulubali i b'a fɔ tu bisimilayi san finna kaba kun la jinɛ sara adamaden jigin ni ko a la ne ko a kira i bɛ nin fɔ i bɛ ɲɛ sara wari wallahi n'i ye nin fɔ diɲɛ laɲini na ka bɔ kɛnɛma a laɲini a bɛ ɲɛnabɔ mɛ kan'a kɛ kɔni k'i tɛgɛ don mɔgɔ kɔni bolo tu bisimilayi san finna kaba kulu la jinɛw sara adamaden kelen na ni ne ko a la ne ko a kira a fɔ siɲɛ saba dɔrɔn i ɲɛ sara baro kulubali kulubali ni ka tɛmɛ dɛ ala ka barika don a la yarabi a ma n balima dɔ fana bɛ yen nɔ n jɛɲɔgɔn don a mɛnna bi tɛ kosɛbɛ a ye n kanu kosɛbɛ a bɛ Japon wari tun b'a bolo nka a ka nafolo tiɲɛna kosɛbɛ sabula a tun bɛ conteneur caman jigin jamana in kɔnɔ yan nka a ka nafolo tiɲɛna yalima sababu bɛ yen nɔ maa min binna ka tila k'a lawuli kilisi kɔnɔna na wa baro kulubali kulubali o fayida ɲɛnama o de bɛ yen mɛ o bɛ se ka kɛ ni kɛcogo min na fo ni a y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ ka sɛbɛnni dɔɔnin kɛ a ye o baro kulubali kulubali ni a tigilama bɛ se k'i jacogo bɛɛ lajɛlen na ni a bɛ se ka adama sɛbɛn 600 ani 66 n'a y'a dama sɛbɛn 600 ani 66 o ye nasi na kɛcogo de ɲini a b'a bila a la a b'a ka hami bɛɛ lajɛlen ta k'a k'i jija k'a ko dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 7 mɛ a 7 na kɔni a tɛ kafoɲɔgɔnya kɔni kɛ fo ka siɲɛ 7 dafa baro kulubali kulubali ni a tigilama ma se k'o kɛ a bɛ yiriŋɔnima sigiyɔrɔma 7 baro kulubali kulubali yiriŋɔnima sigiyɔrɔma 7 mana sɔrɔ a tigilamɔgɔ fɛ mɔgɔ kora fura ɲaga kɔrɔ min na ka t'o fili a bɛ 6 ɲini dɔ in na ka 7 in de kɛ a bɛ yi sisan baro kulubali kulubali ka adama sigiyɔrɔma 600 ani 66 a b'o ci o nasi a b'o tobi ni yiri de n'a ye fo siɲɛ 7 n'a y'a sɔrɔ a ye miliyari kelen de bilahi a bɛ kɛ miliyardɛri ye baro kulubali kulubali ni a yɛrɛ tigilama tun sera ka yiri fana den ka wuli sɔrɔ o yɔrɔ sugu la a bɛ yiri den ka wuli n'a sera a kɛrɛfɛ a b'a fɔ tu bisimila cɛw bɛ na ni karisa wulila musow bɛ na ni karisa wulila
n'a y'o fɔ yiri muru da la a b'a tigɛ n'a y'a tigɛ kuru saba a b'a tobi kuru wolonwula a b'a wuli a b'a fɔ bilahi a bɛ cogo min na a tun bɛ cogo min na ka sɔrɔ a bɛ tɛmɛ o cogo kelen kan. Baro kolonigi kulubali yɔrɔ caman ka kan ka nafa sɔrɔ i tubabu la dɛ n'o tɛ ni fɛn minnu bɛ sɔrɔli ma nɔgɔn y'a fɛ bolo. Mais kanu de mana fɛn mun faga o ma jufa e yɛrɛ dara la ne filɛ ka nin dɔw f'i ye an filɛ baara la sisan san 3 ani kɔ ne delila ka nin dɔ fɔ e ye fɔlɔ. I ma deli ka nin fɔ fɔlɔ. Wallahi mais diɲɛlatigɛ kɔni mɔgɔ bɛ fɛn dɔ de sɔrɔ dɔ sababuya la ni sababuya tɛ ma da la n bɛ sɔn ka min di danfɛn ma dɛ. Kosɛbɛ. Baro kolotigi kulubali an tɛmɛna ka bɔ yen mɔgɔ min bɛ yen diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko kurusi jala ko a farifara bɛ to ka na e sɔrɔ. Kurusi jala. Ala baro n'i ka kɛnɛ dɛ e k'i jija cogo bɛɛ la i ka ntomi fɔlɔ min dɔ tigɛ. N'i ye ntomi fɔlɔ min dɔ tigɛ waati min na o tuma ni i yɛrɛ b'a dɔn ko i wulila waati min na i ka a fɛn ni e kurusi jala ye k'a suma n'a ye k'a tigɛ k'a bɛn ale hakɛ ma mɛ a kan sɔrɔ fo i wulilen don. Bilahi n balimakɛ nin dɛsɛ dɔɔni nin dɛsɛ k'i da kɔnɔ ka to ka ji ɲini dɔrɔn k'a kunu n'i ye tile 2 kɛ nin na sabanan i b'a jɔ wala. Allahu akbar ala ka barika don a la. Yarabi ama. I Tarawele. Ba dɔɔrɛ. Merci. Aba. Ayiwa nin kun ye miyankakɛ dakuruɲɛ damadɔ an y'o ɲini ale fɛ a bɛ se k'o di mɔgɔw ma cogo min na n'u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la kɔnɔna na an bɛ taa hali bi ko mɔgɔw ka lamɛnli kɛ dɔnni don ala kama baara k'a bila bi sini bɛ taa kunbɛn ka sɔn k'a di ala ma ala baara ma nɔgɔn dɛ. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Aba Timo. Ba kulubali. Denbaya bɛ di. Barika la alhamdulilayi. An bɛ Facebook sanfɛ nin waati in na. Mashallah. Folikan jumɛn b'i bolo ka di jama ma? Alhamdulilayi rabbil alamin. N bɛ Facebook mɔgɔkulu bɛɛ fo. A diyara u ye kosɛbɛ. Ayiwa ko bɛɛ ni diyara u ye kosɛbɛ. Ala ka su hɛrɛ d'an ma. Amina ya rabi. K'an kisi a mɔntɔrɔw ma. Ami. K'an kisi a gɛrɛgɛrɛw ma. Ami. Dɔw ɲuman caman bɛ Alahu taala bolo Ala k'o nɔgɔya. Ami. A jugu ma Ala ka don an n'a cɛ. Ami. N jaabi ni sɔli ala rasul. Ala ka dugawu minɛ. Amina rabi Allah. Karamɔgɔ Ali Timo. Su in na an bɛ fɛ k'a dɔn maa min taara tunga la papiye de b'a bolo papiye tɛ a yɛrɛ bolo ka baara kɛ mais wali papiye de b'ale bolo ka baara kɛ a bɛ ka baara kɛ a bɛ baarakɛyɔrɔ dɔw la yɛrɛ a bɛ san damadɔ bɔ bi nka a yɛrɛ ka papiye tɛ yalima na ale mago bɛ ala ka a kɛ ale ka papiye walima ale yɛrɛ ka papiye sɔrɔ est-ce que sababu b'a la dɔɔni kɔnɔ wa? Alhamdulilayi an b'a la de fo fɔlɔ k'ala ko ɲuman dɔn. O ka kan. Baro ni mɔgɔ min bɛ jamana wɛrɛw fɛ i n'a fɔ n ta tubabu jamanaw la. Wa a kɛra papiye t'i bolo pour que ka papiye sɔrɔ. An bɛɛ bɛ ka baara kɛ ni maa wɛrɛ ka papiye. Alhamdulilayi n'a hakili hali bɛ nin bɛɛ la maa kelen ɲuman ye kelen juguman ye. Ɲuman ye jumɛn de ye ni papiye t'i bolo ka papiye ɲini sababu bɛ yen o ɲuman bɛ yen. Nka maa ɲɛnen ma min na k'o k'i yɛrɛ ta ye donc an b'a fɔ k'o ye sababu juguman ye hali ni ɲuman don juguman don. Nka n bɛ se ka min jira i la maa bɛ dugukolo ka baro i bɛ se ka dalu b'a la i bɛ papiye sɔrɔ dugukolo kan siga yɛrɛ t'a la a dalu bɛ kuranna kɔnɔ yɔrɔ caman na maa misaliya di ma suratu Yusufu la n'an bɛna Yusufu ka kofɔ sɔrɔ ale bɛ bɛn hakɛ kɛmɛ tan ani kelen de ma. Baro ni y'o suran ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen k'a fɔ o tigilamɔgɔw bɛ t'u sigiyɔrɔ la i bɔra i ka sigiyɔrɔ ka taa sigiyɔrɔ min na pour que k'o yɔrɔ lahara sɔrɔ k'a bonya sɔrɔ k'a karama sɔrɔ k'a papiye sɔrɔ donc a dalu b'a kɔnɔ olu b'a jɔ n'i y'a kɛ k'a di mɔgɔ ma baro a b'a sɔrɔ. Alahu akibar. A filanan n b'a d'i ma kuranna kelen nin kɔnɔ sura wɛrɛ bɛ kuranna kɔnɔ n'an b'a wele ko suratul Bakara misi kofɔ sura an b'ale fana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a yɔrɔ sabanan fana f'i ye la usin bi azar ba da Qur'an de kono ko ko fe zaje na sura da Qur'an kono na fata na la da fatin mubin da Qur'an kono suratu yasin bi Qur'an kono
Ora ta fo suanka ani silu ko na tora Allahu akbar tel wul ko be minu ngono di bisira la para na fo wazari ya zari an di bisira no beta wa samso ala e kali sianta ni kila kono imo wutu ko me na akadita ni kile be di no do ne do ka para ki adi mo ma kawta ni kile da wa bada fo ala ko do go dama Allahu akbar wa bish abi papi so abi sigoro so wa ba e wa fo nyamba ya do ala mo kan fama boru te menon ko fe ko do be no ili to yi ina fo ke fa ya ilu be donc ulu to go be sira ala se mo ma la ba kana zakata o be ulu be sira ala se mo ma ifika fa bolu fara do be ulu be sira ala se mo ma anda ko ma ta sira do be ulu be sira ala se mo ma bolu ram nyo bo nyo ta ma ul ban le be sira ituya kamba de maka sore de maka kile na be jamana min pape ni fana ko dama bora mse akyo shiga tala fiu obi nyiringali kundo parce que doni konna na fendo be fa ka yira ka fo afle ni wa be se ka ke baru ma so di odi mo ma ka so ma nyawa yo ma di odi mo ma jamana bere kan ka so ma nyawa Allah akbar par exemple ma to ka bara su be bara amanda akata ka bara ke kile fe bitu ya ba ka ayra to kona aka bara ta ba ti ba fa ba vele ka fa ko bara de ki ga mo ko bitin ki boro do la ne euro dollar Allahu akbar o bara de boke awa ma de se de tu do ko baro oche tamba e futila e so mo ko frika futi ma wele ka so mala ina kama obike ma mandi ka mango ya mu ke an ba da bukui Allahu akbar ko su gondo bi har na ta mara kare ko na be ka so ya oche ta ko bi mo ko bla bien be bla ko duru la dara ni afam nya fam ko so be to me ma mandi afan ala jugu bi la fota e ka so ta fe Allahu akbar aboro de be ke o wala do ko do ya bi da ka bu ke mo na ngera ko so be da lulu bala ina fa ci mo point ta bla ta France ka bla ta Amerique o fana be donc o fana be ke mo be de ludi da ba da ba ci o Allahu akbar wala pour la soirée de vraiment la terre de kuma aka mais nyedo bala do ni fa mo nyere su ke pour ne mo fi fa do ko ma faire Allahu akbar sempre ko na ko no wala donc la ka jadi di ma ka dirila de lu chebe ni bela direna ko so be inshallah aywa fayda keren juma mi bolo suina ka di mɔgɔw ma bon alhamdulillah rabbil alamin amala de fufolo ala wala ni mano fayda mi bolo ba di prora sura na anama ko wazari yati bora sura ta yana de masu tuwala ki baro a champina ni gele ni maso na ya kala ka dima ni ko do na be mene masu ka so mo do na ba kala champina ni gele baro nga bagoran de asara dai we bagoran de sara wolo woro de ka ni mo gola e bi ora bi ko sano ka ta fala ko mo gola ba de Allahu akbar aflana wazara bi ma be asebe shi wolo ngla e bi ka to be dugu minna donc be ko do ni kala bi ko nai e bi so ko so yoro fana na Allahu akbar o fara to wazara yati ni ma be asebe shi an ko no to donc a ti mo law si an ko to ko fara nyonga bi parfait kala ta na para ko la boro tenge ni ba mo ni plateau bi kala ba ta na mo Allahu akbar wazara yati ni ma me ko be tia wati bele de ba to shentan kele e be jila ko ne baji ni ka so le ki ko na do ko le baro e ka ko ala ba tla de tia wazara yati ni bi yoro ne de ka so so be de ka ti yoro so amoro de bi woro ani woro akele o kele wazara shakele be kalala o di ba boy ba di dimso woro ma kele woro de ta ba pada fuga do woro so Allahu akbar afamera ko be donc mo ko hakil to no na Allah subhanahu sabla ar ma de bi to rob be ko do be ko ki re ka se ma se mama ko be wala be ka doni nya fu doni be sigi ke ci ko do be doni na bo fu mo ko ni ko don foro ya fi ma ta kara mo ga mo kan na fo se e indi do bo endu ara fu ga ga kala le fara ni ga do mai de
fo k'i ko don yɔrɔ dɔn quoi e k'i kan ka don yɔrɔ min na n'i t'o dɔn baro e kuru bɛ t'i bolo. A ma nɔgɔn. A bɛ komi sisan. Ni ko fiɲɛ o ye 7 dɔw ka kalan dana o dɔrɔn de ma o. Mais ɲininkali bɛ kɛ fiɲɛ sugu jumɛnw de don. E mago bɛ waati min fiɲɛ na n'i y'o fiɲɛ kɛ ka fiɲɛ yɔrɔ bila yɔrɔ la a tɛ se ka baara kɛ. A tɛ se ka kɛ. Maa min b'a fɛ ka lafiya ɲini a bɛ fiɲɛ sumalen de ɲini o. Nka ni fiɲɛ kalaman da tigɛ ma e tɛ lafiya sɔrɔ a la wa. Lafiya tɛ sɔrɔ. Baro ko nin bɛ ala tɔgɔ la. Alahu akibaru. Mɔgɔ min mago bɛ nɛɛma i n'a fɔ ji. Ne taara baji wolo a tɛ ka fɛn na a tɛ ka n'a ka fɛnw tiɲɛ. A b'a tiɲɛ. Mais ni fɛn jiginna dugukolo kan dugukolo fɛnw bɛ falen ka bɔ a la mais baji tɛ se ka fɛn falen dɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. E delila ka baji donna yɔrɔ dɔ la ka fɛn falen wa. Ayi o tɛ yen. Parce que n'ale donna a la ji de don mais ale bɛ yɛlɛ a sanfɛ de o. Kosɛbɛ ale bɛ yɛlɛ a sanfɛ. Mais fɛn bɛ na san mana na fɛn bɛ fɛn falen. Kosɛbɛ. E b'a tilema na hali ni yɔrɔ sɔn fu de wa. A bɛ ja a yɛrɛ ma fɛn tɛ falen a la. Kosɛbɛ. Nka samedi hali n'a ma bɔli kɛ a tɔnɔ yɔrɔ min na a b'a ye a bɛ laban a yɔrɔ a bin bɛ falen. Kosɛbɛ. Bon dɔnni fana bɛ kɛ fu de ka ɲini k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Nin ye karisa ye nin ye karisa den wa sigiyɔrɔ bɛ nin yɔrɔ masina a mago bɛ nin fɛn masina na. U bɛ ɲɛɲini o sira de kan a dɔn a kan ka ɲɛ sira min kan dɔn k'olu ɲini k'o dɔn. Kosɛbɛ. Par exemple su n'an bɛ heure min na sisan. Y'a ye o de y'a to ko caman bɛ ɲɔgɔn bolo ka taa fɛ o. Ni ko min kɛra nin heure in kɔnɔ sisan. N'i y'o ɲɛfɔ bɔn nin ko kɛra nin yɔrɔ masina na. A kɛra ka bɛn ni heure ma su de kɔnɔna ma. Olu su de bɛ ta ka heure ta k'a tigilamɔgɔ ta ka ko in yɛrɛ ta n'o sɔrɔ fana n'i y'a ye dɔrɔn ko kɛra action kɛra cogo min na i b'a bɛɛ dɔn. Alahu akibaru. N t'a la n'i y'a faamu quoi i b'a bɛɛ dɔn. N y'a faamuya kosɛbɛ. Bon ko dɔ bɛ yen c'est-à-dire a ma nɔgɔn quoi mais ala ka hakilima d'an ma quoi. Amina yarabi. Ko bɛ hakili de bolo sinon dɔnni bɛ c'est-à-dire dɔnni. N'i y'a to a ka nɔgɔn diɲɛ fɛn bɛɛ mais a bɛ jeli dɔ ka fɔ a bɛ bɔ de dɔn. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ne ma deli k'a f'i ye a ko mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛna sɔrɔ ala m'a dabɔ ale ka nafolo caman sɔrɔ. Kosɛbɛ kosɛbɛ i y'o fɔ. Nka den dɔ bɛ bɔ a la parce que ni fɛn jɛ ka bɔ dɔrɔn ni fɛn yɛrɛ bɔ fɛn kɔnɔ k'a bɛɛ ka di. Jɛgɛ bɛna déplacer de la. Parce que den bɛ bɔ mɔgɔ de la o. Kosɛbɛ. A ko n'i ye nafolo sɔrɔ. Wari min bolo n'a dara ma fo ka nafolotigi. A tɛ fɔ ma o don. Min bɛ bolo o de b'a jiri bɔ fɛn bɛ fɛn jiri dɔn o y'a jaga de ye donc o de bɛ kɛ ka kɛ den ye. U bɛ lajɛ ni min fiyɛ sira ka kiri o la k'a fɔ fɛn b'a bolo donc o ka fɛn sɔrɔ. O communication de bɛ kɛ ka se ka communication na k'a dilan k'a d'a ma a yɛrɛ bɛ yɛrɛ sɔrɔ. Alahu akibaru. A bɛ komi ne bolo mɔgɔ bɛ tɔgɔtigi dɔ la diɲɛ fan wɛrɛ fɛ sisan. N'a fɔ k'o tɔgɔ ɲɛna sɔrɔ e ka tɔgɔ de bɛ communiquer o tigi ka compte tɔgɔ la. A den bɛ kɛ o tigi tɔgɔ la nka baro de don. Alahu akibaru. O de don dɛ a bɛ tɔgɔ fana sɔrɔ ka fara a kan dɛ. Alahu akibaru dɔnni. Donc o ye n'a na sugu bɛɛ lajɛlen de bɛ yen. An bɛ ala deli ala ka bɛɛ sɔrɔ a ma. N'ala sɔnn'a ma. Kulubali. I Tinbo a diyara an ye kosɛbɛ an b'i fo. Ala k'an bɔ su la merci. Amin merci. Ayiwa an bɛ karamɔgɔ Ali Tinbo fo kɛnɛ kɔnɔ su in na an b'a fɔ bi ta an b'a bila yan. Unité 30 la donc an bɛ bi ta an b'a bila yan an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. A yira k'a fɔ n ye min fɔ sini don ni Ala ka diɲɛ ye Ala k'a don garisɛgɛ dɔgɔnintigi garisɛgɛ la maa minnu n'a tɛ se k'olu mago ɲa Ala k'a to olu kana sɔrɔ olu ka to sigi ni siga la donc an b'a fɔ a ɲɛna aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ aw salamu aleykum Ala ka su yɛrɛ caya ko n b'a fɔ Kalifa ɲɛna k'an ma ɲina dolo kɔ dɛ an ma ɲina dolo kɔ an bɛ ka wagati de bɛlɛ ni Ala n'a kira sɔnna ma parce que a tɔ bɛ mɔgɔ damadɔni bɔ radio ta ni Facebook ta bɛna a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala n'a kira sɔnna ma dans ces 2 jours là ni tile fila in kɔnɔna la an hakili b'a la très bien ni Ala ka kɛ aw salamu aleykum aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ Ala ka waati wɛrɛ to an bɛɛ lajɛlen garisigɛ la merci.